Angola Ebola banabagatɔ mɔgɔ 100 ani mɔgɔ 40 kelen min lakodɔnna jamana kɔnɔ mɔgɔ 55 fatura o mɔgɔ kofɔlenw na ni kunnafoni dira u ka kɛnɛya ministri so fɛ. Kenya mɔgɔ fila fagara sojanba dɔ binnen kɔfɛ bi alamisa sɔgɔma u ka sigida la min bɛ wele ko Ruaka Nairobi jamana faaba kɔnɔ. Mɔgɔ 7 wɛrɛ bɛ yen minnu ni kisira ni sojanba in binnen kɔfɛ. This project Afiriki Du Sud daji dilanyɔrɔ dɔ dayɛlɛnna u ka jamana kɔnɔ. Jateminɛliw y'a jira k'a fɔ ko dɔ bɛna sɔn ka bɔ carbone sɔngɔ la u ka jamana kɔnɔ. Egypte COP27 ka lajɛrɛ kɛnɛ kan Musow jɔyɔrɔba yira minnu y'u ka hakilina fanba di yɛlɛmaw ni taabolow ma walasa ka se ka waati yɛlɛma kɔlɔlɔw kɔn. Benin funakɛnin dɔ min si bɛ san 25 la y'a ka baara fanba bɛɛ waati yɛlɛma kɛlɛli kɔlɔlɔw ma. N'a ka wulikajɔ fanba bɛ tali kɛ manaforokoniw tɔmɔli kan walasa ka se ka kunnafoni ɲuman di jamanadenw ma min jaw bɛ latɛmɛ a fɛ bɔlɔlɔsiraw kan.